Foli ni waleɲuman dɔ kɛlen kɔfɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ a fɔ aw ye ko aw bisimila Sherifila TV bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan min bi walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ni diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ an ye ko nin ye a kuma selen ye Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ni a ma ɲɛ k'a fɔ a ka wulikajɔw bɛnbɛn silamɛ diinɛ lapasali ma ani hadamadenya bɛn ni basigi sinsinni Mali jamana kɔnɔ. A ye wulikajɔ kɛ ka bɛn ni sibiri septembre kalo tile 29 ye ka ministriw dagayɔrɔ sɛgɛrɛ cité administrative. Taama kun tɛ dɔwɛrɛ ye gwɛlɛya min bɛ an ka jamana kiiritigɛlaw ni jamana ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka kuma n'u don u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se k'a to baaraw olu bɛ se ka daminɛ janko maa minnu ni olu ka kow bɛ kiiri binna k'u ka da bɛ se don u la. Baara in gereyara an ka maa minnu fɛ o ye Alhamidu Badini n'a ka jatala Seydou Ɲare. Lɛrɛ fila bɔ ɲɔgɔn ko o sigikafɔ de tɛmɛna jamana kiiriko minisiri, foroba baarako minisiri ani Mali silamɛ diinɛ fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba GLSM maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ka jamana gouvernement ka hakilina lamɛn ka sanga ni kiiritigilamaw ka baarabila ye. O wulikajɔ kelen kɔnɔ araba tɛmɛlen sigikafɔ kun tɛmɛna GLSM ni magistraw cɛ yaasa degun mun kɛra ni baarabila sabu ye o ka se ka dɔn. Grève in conséquence bɛ maa minnu kan prison kɔnɔ ani malien minnu balen don ka papiers sɔrɔli la bi ani minnu bɛ degun na u ka kiiriw tigɛ baliya kɔsɔn an'u bila baliya kɔsɔn ka bɔ kaso la k'a lié grève in na olu ye fandaw ni dɛsɛbaatɔw ye u sɔn caman olu ye ala ka kɔlɛ de dugukolo sanfɛ fandaw ni dɛsɛbaatɔw ala ka kɔlɛ ye diinɛmɔgɔw anw bɛ olu lafiyali o ɲini de kama ani an ka jamana bɛ se ka basigi ka kɔlɔsima cogo min o de y'a to dogo syndicats n'o ye juges ka ɲɛmɔgɔw ye an n'u sigira don kuma na u ye ci min don an da an y'o de fɔ a ye n ko ci in tɛ bin sira fɛ u ka grève kun min y'u bila a la laɲini minnu b'u fɛ walasa grève in ka se ka ban walasa jamanadenw ka se ka lafiya u y'o fɔ an ɲɛna an y'a ɲini ani gouvernement fana ka segin bi ministre de la justice ani ministre min bɛ baara ko yɛrɛ kɔnɔ n'olu jɔyɔrɔ de ka bon ko in na kosɛbɛ an n'olu fana sigira heure fila ɲɔgɔn na kɔnɔ gouvernement ye proposition minnu kɔni ye ani gouvernement yɛrɛ ye démarche minnu kɛ ani fɛɛrɛ bolodalen minnu don gouvernement bolo waati surun kɔnɔna na walasa ko in ka se ka ban gouvernement fana ka gundo o gundo bɛ yen information fɛn b'u bolo u ma bakiluya ma ala u y'a bɛɛ di an ma. Jamana baarako minisiri ale foli ani wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin GLSM ma ka da ka wulikajɔ kan jamanadenw ka bɛn sabatili la ni ka foli kɛrɛnkɛrɛnni kɛ ka ɲɛsin GLSM ma ɲɛma ma n'o ye karamɔgɔ Aseid Sherif Usman Madani Aidara ye. Minisiri ka kɔrɔfɔw la a y'a jira k'a fɔ ko gouvernement labɛnlen don tuma bɛɛ sigikafɔ kama yaasa fɛɛrɛ o ka se ka sɔrɔ joona mun bɛ dan sigi kiiritigilamaw ka baarabila in na baarabila mun n'a kɛra sababu ye ka degun nanti cakɛda caman na. U nana k'an ɲininka an ye ɲɛfɔli k'u ye fɛn min bɛ dossier in kɔnɔ an yɛrɛ ŋaniya ye min ye an y'o f'u ye nka an y'a f'u ye ko an kɔni bɛ baara kɛ sariya hukumu de kɔnɔna la grève fɛnɛ a bɛ bolomada sariya de hukumu kɔnɔna la u yɛrɛ ye fɛn caman faamu an miiri la cidenw de don n'u seginna n'u ka ɲɛmɔgɔ ye ɲɔgɔn ye tuma min na an kɔni sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ ni dossier in kɔni sɔnni mana se a bɛna se ban ye gouvernement k'a ɲɛfɔ aw ye fɛnɛ anw ma deli ka sigi ka fɔ bila fɛn min bɛ ka fɔ fɛnɛ ko an ma proposition an ye proposition kɛ laɲini fila ninnu proposition kɛra kelen na n'o ye sécurisation ko ye lakana ko ye a tɔ sa fɛn min tun b'an fɛ proposition na n'o ye sarako ye an kɔni miiri la sarako bɛ cogo min na Mali kɔnɔ bi a n'a kunkan fɛ an kan ka k'an sigi k'a lajɛ fɔlɔ bɛɛ ta bɛ se ka ɲɛnabɔ siɲɛ kelen ɲɛ min ma o de y'anw ka hakilina ye. Mali silamɛ diinɛ fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba GLSM ka nin wulikajɔ kun tilenna tɛ dɔwɛrɛ ye ka gouvernement ani baarabilalaw lamɛn ni ka sɔrɔ ka fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ mun bɛ fu siri ni baarabila in na. Kalo saba kɛlen kɔfɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la kalanko binna k'u ka Mali jamana kɔnɔ walanwuli sera o de kadira kɔnɔ sigida Gale mairie walasa kalanwuli in bɛ se ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ sigida Gale la a ye kalanko ɲɛnabɔba bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sigida Gale la u ka jɛ ka hakili jagabɔ kɛ k'u taabolo ɲuman kunkan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna san 2017 ni 2018 walanwuli kɔnɔ baaraw minnu kɛra fiɲɛw ye k'olu fiɲɛw furakɛ cogo ɲini
ɲɛta sɔrɔla minnu na k'olu kɛ bolomafara ye ka ɲɛsin 2018 ni 2019 walan wuli ma. O baaraw kɛra ka bɛn ni sibiri septembre kalo tile 29 ye ɲɛmayaso yɛrɛ la ni o ye mairie lajɛ kɛso ye. An ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Kafunɛ Bacili n'a ka jatala Seydou Ɲare. A bɛ san damadama bɔ bi lakanabaliyaw walankatalen don an ka kalansow kɔnɔ. Ekɔlidenw, ekɔli karamɔgɔw ani kalansow baarakɛla tɔw u bɛɛ lajɛlen de bɛ ka baara kɛ o lakanabaliya in kɔnɔ. O ye waleya ye fɛɛrɛ kan ka ɲini waleya min na joona. O de kama walasa ka se ka kalanko ɲɛnabɔ sigida fɔlɔ la, sigida fɔlɔ ɲɛmayaso mɛriba ale ye sigi dɔ labɛn ani 6e arrondissement polisiso ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na. Mɔgɔ o mɔgɔ ni o da bɛ don kalanko koɲaw la sigida fɔlɔ kɔnɔna na ka wele bila olu ma. U ka se ka na jɛ ɲɔgɔn fɛ ka masalaha sigi in babu ka se ka na hakili jagabɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka labɛnw sabati ka kɔn ɲina walantan ye. Aya bi kɔnɛ an ɲɛ bɛ wele an ka dugutigiw yɛrɛ bɛ an b'u bɛɛ fo n'u ka conseil ka an ka alimami n'u ka conseil bɛɛ fo ka population bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ bɔra ka so kana bi an ka invitation na foli bo u bɛɛ ye. Alors bi mɔgɔ fara ni ɲɔgɔn kan yan an bɛ nin de kɛ san o san ni l'école directement sera an bɛ bɛɛ wele école karamɔgɔ b'a la parandelew b'a la denmisɛnninw b'a la mɔgɔkɔrɔba b'a la école ko bɛ mɔgɔ mɔgɔ ka problème ɲɛ an bɛ bɛɛ wele bɛɛ ka na an ka se ka kuma l'école ko kan disposition minnu kan ka ta pour que école ka se ka dayɛlɛ condition ɲumanw na condition ɲuman ye mun ye denmisɛnninw ka se ka taa école la en toute sécurité école kɔnɔ condition ka rempli lakaraw bɛ wa kayew bɛ wa pour que n'aw jɛlen don wa denmisɛnninw propre len don wa les enfants sont prêts à travailler kungo t'u la minɔgɔ t'u la école karamɔgɔ fana b'u condition kɔnɔ wa an b'o de bɛɛ échange kɛ chaque année pour que ni l'école taara don min na vraiment bɛɛ ka nisɔndiya kɔ n'an bɔra salon an ye salon ta kɛ o fana kɛra nin kɛnɛ kelen kan ɲa alhamdulilayi o ɲana kosɛbɛ ani école fana kɛra ka ɲa incident ba ma kɛ an ka école kɔnɔ an ka commune kɔnɔ ɲina Dieu merci alhamdulilayi an b'o de fɛn kan. Bamako sigida fɔlɔ kin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ekɔlisow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ walanta bolodalen don ka bɛn octobre kalo tile fɔlɔ san 2018 ma ɲina bɛn kelen don a kan k'a fɔ mairiw ka fara conseillers kan olu bɛna na munumunu salo kɛ kalansow kɔnɔ ka bɛn walantadenw ma walasa ka se ka taa jateminɛ kɛ baara taabolo la kalansow ɲɛmɔgɔyaso ma ɲɛmaw a ɲininen don olu fana fɛ u ka kalanden karamɔgɔw ani kalandenw bɛɛ lajɛlen ka contrôle physique kɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen walanta ɲɔgɔn fɛ olu bɛ don ekɔlisow kilasi kɔnɔ eri damadama walanta kɔfɛ walasa ka se ka taa o fana lajɛ sigida fɔlɔ ekoliko kunkanko ɲɛnabɔbagaw u bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya jira ka sanga ni walanta baara boloda cogo ye a ye baara min kɛ salon a ɲɛna a ye pourcentage ɲuman sɔrɔ examen bɛɛ la an b'a fɛ san kura min bɛ daminɛ cɛsiri min bɛ fara kan faut que an ka résultat ɲuman sɔrɔ c'est la première fois kabini nana académie la maire ka an bɛɛ wele pour la rentrée scolaire bɛɛ nana bɛɛ y'i ta fɔ pour que école ka taa ɲɛ vraiment hakilila ɲuman de don. Polisi bilalen don walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw lakana ani u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen o kama 6e arrondissement polisiso bi k'i cɛsiri baaraw fɛ kosɛbɛ walasa ka se ka dugudenw lakana ani fana fɛn min bɛ tali kɛ ekɔlisow kunkanko ko lakanabaliya ko kan ka fura ɲini o bɛɛ lajɛlen na u ni sigida fɔlɔ ɲɛmayaso ka bolodi ɲɔgɔnma ani baara ɲɔgɔnya kɔnɔna na. N'i y'a ye an ye nin jɛkulu in sigi sisan comme sera 6e arrondissement de papier ci maire ma k'a fɔ ko école bɛna dayɛlɛ a k'a essayer ka les acteurs de l'école ani polisiw ani autorité communale u ka fara ɲɔgɔn kan an ka se k'an hakili jagabɔ école bɛ se ka taa hɛrɛ ni badela cogo min na n ye polisi fana ka numéro vert d'u ma k'a lajɛ chaque fois ni problème bɛ écoliso minnu na u ka polisiw wele joona an bɛ se ka na k'olu min na parce que denmisɛnnin dɔw bɛ taa gabakurun fili pour que ka cours perturber denmisɛnnin dɔw b'u ban ka t'i sigi koko sanfɛ pour que ka cours perturber denmisɛnninw fana dɔw bɛ yen olu tɛ jɔ olu b'u jɔ cours da la dɔrɔn ka kɛ mankan ci bon n y'a fɔ directeur de l'école fana ye u k'a lajɛ minna minnu bɛ taa feereli kɛ fo écoliso kɔnɔna la lahɔlen tɛ n ye écoliso dɔ fana ye olu taara soudeur ka atelier k'o nɔrɔ écoliso yɛrɛ la olu bɛ mankan kɛ a bɛ écoledenw perturber donc fɛn caman de bɛ yen an y'o da yira ɲɔgɔn na pour que polisi fana bɛ se ka baara kɛ an fana b'an jɔyɔrɔ fa
autorité communale ka jɔyɔrɔ fa ancien k'u jɔyɔrɔ fa surtout parents d'élèves. Sigi ninnu donna ni duwawu don de sigida fɔlɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ silamɛya diinɛ ɲɛmɔgɔw ani keretiyɛn diinɛ ɲɛmɔgɔw walasa ɲinan san kalanw bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔ. Sigida duruna mairie ma ɲɛmɔgɔw fɛnɛ ye baro lasigiba dɔ labɛn ka bɛn ni sibiri septembre kalo tile 29 ye sigida duruna yɛrɛ ɲɛmayaso jabala la. Sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye baara nafolo min ni o kan ka don sigida yiriwali dafɛ ni u kama ko budget san 2019 ta ka se k'o da jira ɲɔgɔn na. Politiki ɲɛmaw ni diinɛ ɲɛmaw ni laadala ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen jɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ ka Amadou Diallo ani Samba Traoré ka fɔla kumakan bi lase ma min bɛ Alhamidou Badini do. Bamako sigida duruna ma ɲɛmaw ka nin wale ŋaniya ɲuman ye mun b'u ka hamina jira sigida ɲɛta kunkan bolofara caman na sefa wari miliyari 6 na kunkanfɛn jatew la o de kan ka don komin duruna ɲɛta baaraw la san 2019 kɔnɔ o musaka na kɛ sabu ye ka sigida maaw n'u bololafɛn lakanda ka sanuya ani kɛnɛya matarafa sigida duruna maaw ka lafiya ani u ka nimisiwasa kɔsɔn. Sɔngɔbɛn na an bɛ yan awa sariya de b'a yamaruya k'a fɔ ko yan'an ka na budget voter f'an ka kin bɛɛ wele k'u lasigi k'u kuma ɲɔgɔnya k'a fɔ bɔn an sera o ma kinw kɔnɔna na ka ɲininkali minnu kɛ an y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛnna nin ma awa nin ye sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ de ye pour que u da ka se ka don budget ko kuma na o k'a fɔ yan ka ca yan ka dɔgɔ bɔn n'u ko k'a ka ca awa a kan ka dɔ kan ka bɔ a la kun min na o kan k'o fɔ n'u ko k'a ka dɔgɔ dɔ ka fara a kan dɔ kan ka fara a kan kun min na o kan k'o fɔ bɔn an b'u hakilina de ta pour que yanni conseil ka sigi k'a fɔ bon an bɛ budget jala tigɛ fa an ka dɔ k'a fɔ commune cɛ n'a muso u ka hakilina tara donc sariya de b'o jagoya an kan o de kosɔn an ye weleli kɛ bi pour que ka o kuma ɲɔgɔnya pour que u hakiliw ka don an ka baara taabolo la. Bamako sigida duruna maire y'a jira a ka kɔrɔfɔw la k'a dalen b'a la k'a fɔ ko ni laɲini kelen-kelenna bɛɛ na se ka waleya san 2019 kɔnɔ. An b'a jala tigɛ déjà nafolo tɛ yan mais an b'a dɔn k'a fɔ awa taxiw minnu bɛ commune kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ commune kɔnɔ ni bɛɛ ye a latigɛ sariya y'a latigɛ cogoya min na ni bɛɛ ye i seko kɛ a ka ca Ala fɛ 6 milliards o bɛ sɔrɔ commune kɔnɔ n ko n bɛ hakili sigi a kan k'a fɔ mɔgɔw ye ko effectivement mun fɔra c'est un budget réaliste. Maintenant le budget peut être réaliste mais est-ce qu'a bɛ sɔrɔ bon a bɛ sɔrɔ cogoya min na o fɛɛrɛw de bolo dalen filɛ nin ye ka mɔgɔw bɛɛ da don a la u hakilina t'a fɛ pour que k'u kuma ɲɔgɔnya k'a yira o la k'a fɔ aw jɔyɔrɔ de ye nin ye parce que ni musaka in tɛ bɔ yɔrɔ si a bɛ bɔ yɛrɛ de pɔsiw kɔnɔ k'a d'an ma maire ka laɲini ye mun ye musaka in ka s'a ma ni musaka in sera a ma maire ka rôle bɛ daminɛ ni musaka bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a y'a kɛ mun ye awa an y'a yira o la k'a fɔ n'Ala sɔnna a ma o mana musaka ninnu d'an ma awa an ni Ala cɛla la an b'a ta sira fɛ o de kosɔn kalo wɔɔrɔ o kalo wɔɔrɔ an bɛ u lasigi k'a fɔ bɔn an sera ka kun de la an sera ka nin de kɛ o tɔgɔ la pour que mɔgɔw ka da ka wari di f'u ka danna de danaya baara o de bɛ ka kɛ sɔngɔda in na pour que u ka danaya ka sinsin pour que commune bɛ se ka yiriwa cogoya min na. Kuma ta baw ni kɛnɛ in kan olu yi maire fo ka da ka ni hakilina ɲuman in kan hakilina mun bɛ kɛ sabu ye ka danaya sabati maire baarakɛlaw ani sigida maaw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka maire dɛmɛ commune ɲɛta baaraw la. Walasa kɛnɛyasow bɛ se lasɔrɔ nɔgɔya la mɔgɔw fɛ cakɛda min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u k'a ma ko société Aminata Konate a ye labɛnniso dɔ jɔ k'o kurubo ngari ka bɛn ni sibiri septembre kalo tile 29 ye sigida 6nan na falajɛkaw fɛ min senfɛ minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a ɲɛsin bɛ usine ko donni ma bala ni kɛnyɛrɛ bina k'u fɛnɛ minisiri don ale kun bɛ kɛnɛ kan Samayira Sanogo ni Dramane Male kun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la. Walasa ka dɔ fara o ka caw kan min bɛ kɛ sababu ka kɛnɛya sinsin adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ société Aminata Konate n'an kɔ ma ko baramuso o ye dɔ fara o ka wulikajɔw kan ni kɛnɛyaso dayɛlɛlen bi min baara lajɛlen bɛ taa jɔ fa sefa wari $35 ɲɔgɔn musaka la ni kɛnɛyaso ye jɔli bɛ bila nisɔndiya kadira kɔnɔna na min bɛ o ka san 10 sɔrɔli baara kofɔ. Dɔgɔtɔrɔso min filɛ nin ye a dabɔlen don maliyɛn bɛɛ lajɛlen kama kɛrɛnkɛrɛnnenya sababu mun nana n'a ye o de an ka baramuso ye ne bɛɛ b'a dɔn ko Najini baramuso mɔgɔ caman b'a dɔn ni société Aminata Konate o création ɲinan de y'a san 10 ye a san 10 ɲɛnajɛ
an ma kɛ dɔwɛrɛ ye dɛ an ma taa wɔrɔsi an ma taa bala fɔ an ma tunun fɔ an ye san 10 ɲɛnajɛ an ye min sɔrɔ san 10 kɔnɔna la an y'o de fara ɲɔgɔn kan k'o de kɛ kɛnɛyaso ye n'o filɛ nin ye n'o dɔgɔtɔrɔso ye k'o dayɛlɛn baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛya kama ani an partenaire minnu bɛ yen minnu bɛ an ka produit ta k'a feere san 10 kɔnɔ minnu ye nafa sɔrɔ a la o ye tali min kɛ ka feere min kɛ an y'a dabɔ olu fɛnɛ commerçant ninnu fɛnɛ ka se ka nafa sɔrɔ a la ani Mali population bɛɛ lajɛlen ka nafa sɔrɔ a la k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ni banabagatɔ so min filɛ nin ye n'o ye dɔgɔtɔrɔso ye an k'a yira maliyɛnw na k'a fɔ baramuso consommeli o de y'a to ni dɔgɔtɔrɔso sɔrɔ la an dara an yɛrɛ la ka da an ka produit la an fɛnɛ baara ɲuman kɛ o de y'a to bi nin fɛnɛ sɔrɔ la an kɔni bɛ min fɔ opérateur économique a ye baara ɲuman kɛ Mali fɛnw maɲi an k'an jija an ka baara ɲuman kɛ n'a fɔ jamana tɔw bɛ fɛnw kɛ cogo min na a ka ca la an ka fɛnw bɛ ɲa population fɛnɛ bɛ danaya da an ka produit kan o bɛ se k'an ka produit consommer n'o kɛra valeur ajoutée an bɛ k'o min ɲini o bɛ sabati ka emploi kɛlɛ jamana kɔnɔ an bɛ k'o min ɲini o bɛ sabati voilà parce que bolokɛni den kelen tɛ se ka bɛlɛ ta an b'an seko de kɛ ka exemple yira mɔgɔw la mais an kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ. Ministre min bɛ yen ni ale ka caw ɲɛsinnen no développement industriel fo ka taa se promotion de l'investissement ma ale min ni kɛnɛ denfaya minɛ kuntaamɛ ni ka sigi a kɔrɔ a y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ka kɛ ni baara in kɛli ye ni ka laban k'a fɔ société Aminata Konate mɔgɔw ye ale fo ka taa se gouvernement ma ko o bɛɛ jɔlen bɛ o ko kɔrɔ wa o n'a o dɛmɛ don nataw la baaraw la minnu ni olu nafa bɛ se bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ ninnu ɲɔgɔnnaw. N nisɔndiyalen don bi sɔgɔma in na n nana yan parce que baramuso bɛɛ b'a dɔn u bɛ nansɔngɔ ni u bɛ nanfɛnw de dilan baramuso bɛ nanfɛn dilan a b'a feere an ka jamana kɔnɔ baramuso ka minɛnw bɛ taa fo tubabu jamana kɔnɔ parce que bɛɛ dalen b'a la baramuso bi yan sisan a 100 ans de y'o ye a y'a daminɛ ka na bi o ye 100 ans ye mais alhamdulilayi rabil alamin mɔgɔ caman bɛ baara kɛ yan donc a ye baara caman sɔrɔ an ka jeunes ye an ka musow ye an bɛ ci min na o ye ka ninnu dɛmɛ nin ko sugu ninnu a bɛ diya bɛɛ ye donc an b'u dɛmɛ an b'u accompagner wa inshallah an b'a dɔn industrie caman bɛ na o exemple lajɛ k'a kɛ pour que an ka jamana ka se ka taa ɲɛ. An ma ladɔnniya k'a fɔ ko nin kɛnɛ kun yakubayala kosɛbɛ n'an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw caman ye minnu kɛra sababu ni ka kɛnɛ in ɲɛnamaya kosɛbɛ. An ka jamana sugu labaarabaw ni u ka fara ɲɔgɔn kan tɔ bɛ wele ko collectif national des acteurs des marchés du Mali walasa jagokɛlaw minnu bɛ suguw kɔnɔ ni kura bɛ se ka fiyɛ u ka baara taabolow la ka se k'u ka baaraw lapasa min ye o baara dɔw ye o bolodalen don biro sigi bolofaraw k'u sigi sigidaw kɔnɔ n'o ye kominiw ye gale ni filanan tɛmɛnen kɔfɛ sigida sabanan ye a ka biro fɛnɛ sɔrɔ o kɛra ka bɛn ni sibiri septembre kalo tile 29 ye min ye jagoko maa minnu ni olu ɲɛsin bɛ jagoko ma sɔrɔ bosobaw ka jɛkulu chambre du commerce et d'industrie du Mali CESIM o maa ɲɛma kun bɛ a kɛnɛ kan Tata Ture ni Abdoulaye Sogodogo olu kun bɛ Sherifila TV Jabarani tɔgɔ. Mali jamana jagokɛlaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana ka ɲɛtaga sabatili la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔ ani yiriwa nasiraw yaasa ka se ka dɔ fara o yanga kan ani ka ɲɛdakura di jagokɛlaw ma u ka baara kana k'u bolo sanjikɔrɔ wɔsi ye Senam Mali ye biro kura sigi Bamako sigida sabanan na commune 3 sigida fɔlɔ filanan ka fara duurunan kan olu bɛɛ lajɛlen ta kɔfɛ Senam Mali mun nana hakilina ye an y'a jateminɛ an de ye jamana in tuloma ye mais anw de fililen don i b'a fɔ ko an ye ɲaman de ye mais an ye mun de ye anw tɛ se ka k'an yɛrɛ ta ye tant que n'an ma organiser an yɛrɛbakun na an ka organisation kɔfɛ de an bɛ se ka ko dɔ kɛ mais est ce que n'an carinen don est ce que an bɛ se ka ko kɛ min b'an bɔ nɔgɔ la wa o tɛ se ka kɛ c'est pour cela an y'a organiser an bɛ k'a kɛ mun de kama an ti k'a kɛ k'a fɔ ko an bɛna kɛlɛkɛbolo dɔ de labɛn jamana kama o tɛ an bɛ k'a kɛ de n'a ma ɲɛ mɔgɔ n'i bɛ dɛmɛ o k'a sɔrɔ e yɛrɛ organiselen don fɔlɔ i dɔnnen don k'a fɔ i bɛ yen jamana ko la surtout an minnu jamana nafolo kalifalen don anw ma an de bɛ suguw kɔnɔ est ce que n'anw ma organiser est ce que jamana bɛ yen wa parce que n'i y'a mɛn jamana in a nafolo dédoyement taxes minnu bɛ sara impôt a bɛ bɔ min a bɛ bɔ anw de kun n'i y'a mɛn fonctionnaire bɛ ka sara anw de bɛ k'u sara ni anw ma se ka organiser est ce que anw bɛ yen an tɛ yen c'est pour cela an obligé don an ka organiser pour que an ka fara jama mɔgɔ jɔlenw ka jamana in kɔnɔ anw yɛrɛ ka se k'an ka baaraw kɛ
vraiment n'i y'a mɛn jamana ka recette bɛ don bi douane na à 80% o de ye opérateur économique détaillant ye bi a tɛ informel ye a y'aw yɛrɛ bila formel kɔnɔ parce que o daminɛna bi a bɛ san 15 bɔ n bɛ foli bila n balakaw ma k'a daminɛ sugukura suguba. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in senfɛ Sena Mali y'a ka biro kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yira minnu taara ka bila sigida 3nan kunna ani k'u ka haminakow dajira chambre de commerce ɲɛmɔgɔba la ani mɔgɔba wɛrɛ minnu kun bɛ nin kɛnɛ in kan u ka kɛ u ma dɛmɛ ɲɔgɔn ye min bɛ se k'a to u bɛ bɔ u ka gɛlɛyaw kɔnɔ. Aw ko jago an bɛ jamana mun kɔnɔ ni y'an ka budget lajɛ ɲina miliyari 2,000 miliyari 300 miliyari 30 ani miliyari 80 ani dɔɔni kɛmɛ o kɛmɛ 80 ani 4 o de taxe ye impôt ani douane junu b'o sara secteur privé industriel importateur ani exportateur ani commerçant détaillant mais n'i ye jamana économie lajɛ commerçant détaillant jɔyɔrɔ kɛmɛ o kɛmɛ a bɛ sɔn ka taa fɔ 70 la a ko la dɔ fɔra ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ taa fɔ miliyɔn 2 ou miliyɔn 3 la mun ye détaillant ye Mali la o tɛ dɔn o dɔrɔn ma importateur bɛ na ni produit ka na n'a ye jamana kɔnɔ mais jɔn b'a ta ka don n'a ye wo misɛnmaninw bɛɛ la ka don n'a ye quartier kɔnɔ ka don n'a ye cercle kɔnɔ ka don n'a ye arrondissement kɔnɔ ka don n'a ye mairie kɔnɔ ka don n'a ye dugu misɛnmaninw bɛɛ kɔnɔ pour que population ka se ka produit sɔrɔ u sigiyɔrɔ la sɔngɔ fana na mun tɛ ko ma gɛlɛya ye kosɛbɛ donc aw ka jamana aw ka système jamana kɔnɔ ko nɔgɔ tɛ donc n'o bɛ ye tiɲɛ ye aw fana ni mun ka kan o kan ka d'aw ma i n'a fɔ aw y'a fɔ cogoya min na aw bɛ jago la yɔrɔ kelen mun na o k'a sɔrɔ ni tile bɔra tile kana aw gosi ni sanji nana sanji kana aw gosi yɔrɔ fana ka jɛya ni minnu y'a opté k'u bɛ kɛ fonctionnaire ye aw y'a opté k'aw bɛ kɛ commerçant de donc n'i ko k'i bɛ kɛ commerçant ye i ka hakɛ ye mun ye tiɲɛ yɛrɛ la jamana kan k'i jɔ k'i ka hakɛ d'i ma o kɔrɔ de n bɛ baara kɛ yɔrɔ mun na yɔrɔ ka saniya yɔrɔ ka sécuriser yɔrɔ yɛrɛ ka sɔrɔ a man kan mananku b'i bolo miliyɔn 1 miliyɔn 2 i bɛ palon na carrew ni bi u b'i gɛn ka bɔ yan sini u b'i gɛn ka sigi yan fila la c'est vrai que e bɛ ka dahirimɛ ɲini kɛ mais i bɛ ka kɛ jamana fana de ye. Lajara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni dugawudon ye yaasa bɛn ani kelenya ka fara basigi kan o bɛ se ka sabati Mali jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔ Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ maa 9 u dafan tɛ bilen maa 8 don bawo 8 farala ɲɔgɔn kan ka ɲɛma yɛrɛ bi maa 8 faralen ɲɔgɔn kan ka ɲɛma bi ni kuma cayara Laginɛ an bɛ taa bala min na 8 labanna ka ɲɛma ɲini u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka jira k'a fɔ o bɛ kɛ Mohamed Lamine Bangura ye kɔrɔfɔ in mɛnnen jamana forobatɔnw fɛ ani fangasinamatɔnw fo ka taa se lapasa jɛkuluw ma bɛɛ y'i ka nisɔngoya jira a ko la bawo maaw fɛ ko kun tɛ ɲɛma wulili ye ka bɔ jɔyɔrɔ la ni o ye Kelefa Sali ye o kumana min ye forobatɔnw ye olu y'a jira k'a fɔ nisɔngoya taamaw de bɛna boloda jamana kɔnɔ sa Faya Milimono ni o ye fangasinamatɔ ɲɛma ye ko Bloc Libéral o y'a jira k'a fɔ nin kuma in kɔni ye kuma nangi dɔ fɔ de ye ko a fɔra u fɛ ko nka k'olu ma kala don ɲina ka bɛn n'a ye ko ni kuma jara ye dayɛrɛ k'a bɛ se k'a fɔ ko kafo jaso de kɛra jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle la ni u ko ma ko pucɛ constitutionnel Seku Kundundo ni ale ye forobatɔ ɲɛma ye ko Balai Citoyen ale y'a jira k'a fɔ a bɛ wele bila kanuba bɛɛ lajɛlen mɔ ntɛnɛn data bɛɛ lajɛlen ka bɔ faaba la Konakiri ka nisɔngoya boloda fa bɛɛ fɛ Selon Dalen Jalo min fana ye fangasinamatɔ ɲɛma ye ale fana k'a bɛ o wele kelen da ka ɲɛsin a ka fanga ɲini dɔ tɔndenw ma ni o ye UFDG u ka fara forobatɔ kan ka nisɔngoya taama boloda fa bɛɛ fɛ Konakiri k'a jira k'a fɔ Kelefa Sale wulili ka bɔ jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle ɲɛmaaya la k'u ma diɲɛ ni a ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ wasadensigi kalataw olu kan ka kɛ ɲinan bandaw la nka bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn k'a fɔ o bɛ sɔn ka bɔ a jɔ kɔrɔ ka t'o kɛ san 2019 nata
bawo jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ jɔyɔrɔ ka bon o jaabi laban bɔli la ka bi n'a fɔra k'olu yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na ko ɲɛmaa wulilen bɛ a ko b'a jira k'a fɔ o kɛtɔ tɛ ɲina gwɛlɛya in ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ Alpha Condé jamana ɲɛmaa ni maa in de don ka sabu kɛ a ka mandat dilanna kɛtɔ a b'i jɔ k'i kale don min a ko a k'i gwɛlɛya k'a kana yɛlɛma don jamana sariya sunba la fila kelen kɔfɛ k'a bɛ mandat sabanan ɲini o de bɛn tɛ Alpha Condé ma maa min sigira nɔ na ni o ye ɲɛmaa kura ye Mohamed Lamine Bangura a ye bataki dɔ sɛbɛn min dɛmɛna kunnafoni di soba la Laginɛ Conakrykaw fɛ yen ka jira k'a fɔ bilala Kelefa Sali nɔ na jamana sariya sunba kunna o yɔrɔ bɛɛ Kelefa Sali sina ka bataki wɛrɛ sɛbɛn ka jira k'a fɔ kalo ne bɛ nɔ na jamana sariya sunba kunna fɔ ka taa fɔ don min na jamana sanfɛ kiiribulonba Cour suprême ka sɛgɛsɛgɛliw taara ye k'a fɔ sariya la ne ni jɔyɔrɔ in man kan wali kelen ko n tɛ k'a labaara bilen o kuma de ne bɛ bɔ a ɲɛmaaya la o b'a jira k'a fɔ nin kɔni ye waleya dɔ de n'u donnen ye a ɲɛnabɔ kuma o sen tɛ fɔlɔ. Kɔnɔwari jamana kɔnɔ jamanakuntigisigi kalataw olu tɛmɛna ka wasadensigi kalataw tɛmɛ bi kalata fila de bɛ k'i kunda Kɔnɔwari jamana ka se ka kalata bɛɛ lajɛlen kunjɛ yanni san 2020 cɛ n'o bɛ kɛ jamanakuntigisigi kalata ye maire sigi kalata ani marabolo ɲɛmaa sigi kalata yɛrɛmankutu baaraw dayɛlɛla ni u k'a ma ko campagne octobre kalo tile 13 min ye cɛbɔw ye olu de bɛna danaya ɲini ka bɔ jamanadenw yɔrɔ u ka se ka kɛ maire ye wali kelen ka kɛ marabolo ɲɛmaa ye nka ko in bɛ ka kɛ gwɛlɛyaba kɔnɔ politiki binna k'u kan bawo san 2010 minnu farala ɲɔgɔn kan ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo ka fanga bi Pucho ko jamana ɲɛmaaya la olu yɛrɛ dama faran bɛ bi Alassane Dramane Ouattara ka RDR ni Arikona Bédié ka PDCI de farala ɲɔgɔn kan ka Laurent Kudu Gbagbo bi nka nin sen u farafaralen don ka sabu kɛ u sen tɛ bɛn kan kelen kan politiki nasira kan jɛgɛ mɔncogo ni a tilacogow kun kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin galata ye min bɛna kɛ octobre kalo tile 13 maa bɛ se k'a fɔ sifilɛkala don fan filaw bɛɛ lajɛlen bolo bari sabu ka da kan lisi 88 a ya marabolo ɲɛmaa sigi cɛbɔw bɛ taa o la maire sigi cɛbɔw ye lisi 684 ye Arikona Bédié ka fanga ɲini dɔ PDCI ale ka lisi 17 don a ya maa minnu ni olu tan bɛ fara Alassane Dramane Ouattara kan ka bɔ Arikona Bédié ka fanga ɲini dɔ fanfɛ ni u kɛmɛ k'u yɛrɛ wele bi ko RHDP olu ka lisi tan bi jɔ 26 la gwɛlɛya bɛ yɔrɔ min na bɛnkanw dɔw y'a jira k'a fɔ ɲankuma kɔ mɔnna ka min ka jɛgɛ tilandina kɛ o ka don min na Laurent Gbagbo ka fanga bɛ bi fan filaw fɛ a y'a kumaw kɛ n'a kɛ ɲɔgɔn fɛ fangaw tacogo la ani ɲɔgɔn dɛmɛ cogow la n'a ma ɲa k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ye san 5 fɔlɔ kɛ PDCI ka laban k'a dɛmɛ a ka san 5 filanan fɛnɛ ɲini k'o sɔrɔ o kumana min ye ɲɔgɔn dadun ye o bi ɲɛtilatigiya diya o kumana an yɛrɛw a ka se k'a mɔ an ka dɛmɛ fana an ka ɲɛmaya sɔrɔ bɛnzin tɛ kɛ o yɔrɔ in de la bawo Alassane Dramane Ouattara ka fa sina k'i kando Arikona Bédié ka fa ma ni o ye PDCI ye k'u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ fanga ɲini dɔnba kelen ye k'a dankɛnɛmaya ni o ye RHDP ye Arikona Bédié ka fa ko an ma ba mɔ nka an yɛrɛw mago b'a ka dɛmɛ la fɔlɔ lɛni an ka taa san 2020 jamanakuntigi kalata ye n'o tɛmɛna kuma min an na sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan n'a ma ɲa k'a fɔ bɛɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ ja la a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye u ma se ka bɛn kan kelen ka waw fara la o kumana maa minnu ni olu bɛ PDCI kɔnɔ ni olu ni Alassane Dramane Ouattara ka fa ka surun olu dɔw de fɛnɛ bɛ ka u nɔfɛ maa dɔw de dajuru gazalo ka taa n'u ye Alassane Dramane Ouattara ka fa fɛ ni ka taa RHDP in sigi nka PDCI Arikona Bédié ka mɔɔw olu y'a jira k'a fɔ olu sen tɛ RHDP ko in na kɛlɛ bɛ yɔrɔ min fɛnɛ nɔfɛ kiiri binna k'u kan o ye taamasiyɛn min ni o bɛ PDCI bolo PDCI y'a jira k'a fɔ o taamasiyɛn ko RHDP t'an bɛ o ta k'o kɛ a ta ye a y'a ka bɛna ni fɔɲɔgɔnkɔ ye faamuyabaliyaw ye kalatalaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a tɛ se ka faamu ko tumana k'a ka dabila u ma bɛn o kan u wulila ka se kiiri binna k'u kan kiiribulon min bɛ plateau la o ɲɛma ni o bɛ wele ko Amurulayi Sisoko ale ye a jira k'a fɔ se tɛ ka kiiribulon ye ka nin n'a ɲɔgɔnna ko jatigɛ ko politiki kuma don o tɛmɛnen kɔfɛ jamana sanfɛ kiiribulonba Cour suprême o fana y'a jira k'a fɔ nin ko in kɔni se tɛ ka yɔrɔ fana ka ko jatigɛ ko politiki kuma don nka kalata bɛ ɲɛkulu commission électorale indépendante CEI o y'a jira k'a fɔ n'i ye se kɛ kɔni ye jaki bɛ kɛ ka ɲɛsin Arikona Bédié de ma ko bawo ko filiko ma kɛ
RHDP lakaw fɛ tamasiyɛnko la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ maa min bɛ ka maa tɔw dajuru kɔni ganzalo ka taa ni a ye Alassane Dramane Ouattara ka fa fɛ maa do maa min sɛbɛkɔrɔ lakamunen do kunnafoni di bina k'u ka ko Kobena Kwasi Adjumani ale de kɛn bɛ ka tɔw dajuru ganzalo ka taa ni u ye Alassane Dramane Ouattara ka fa fɛ bibi in na a ko kɔni n sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyan bɛ sifilekala do yɔrɔ min na ni mairie kalata ni marabolo ɲɛmasigi kalata in kɛra octobre kalo tile 13 ko Kobena Kwasi Adjumani n'a nɔfɛmaw sera ka maa fanba sɔrɔ kalatalaw la ka kɛ mairie caman wali kelen marabolo ɲɛmaa caman ye a n'a kɛ sababu ye Henri Konan Bedie ka hakili jagabɔ kɛ bawo a kɛma ka jira k'a fɔ a bɛ se ka kɛ fana don nataw la a ka fanga ɲini dɔw fara ɲɔgɔn kan ka kɛ fanga sinamatɔn ye ka ŋwara da Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲini dɔ la wali kelen a ka fanga la ni Kobena Adjumani ninnu sera ka sebaya sɔrɔ kalata in na Henri Konan Bedie a n'a hakili jagabɔ caman kɛ o n'a jira k'a fɔ maa ninnu bɛ u ni fanga cɛ PDCI kɔnɔ nka ni Henri Konan Bedie fana sera ka caman sɔrɔ ko ni Mamour Kile ninnu fanga ɲini dɔ kɔnɔ u ma bɛrɛ sɔrɔ dɔw ko k'u n'u yɛrɛ dɔn ka dɔn k'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna fangaba tɛ u la politique bina k'u ka segin kana fara maatɔw ka PDCI kɔnɔ o kɔnɔwari jamana kelen bina k'u ka jamana ɲamakɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo min bɛ diɲɛselekɛna ni CPI ka bɔgɔ jeninen kan a y'a yira k'a fɔ ntɛnɛn ani a ka lapasabaw u bɛ wuli ka se kiiri ɲɛmaaw ma k'a jira u la k'a fɔ jaki min bɛ kunkan bɛɛ lajɛlen ka bin ka laban k'a labila ka bɔ kaso la k'a yɛrɛ ta an b'aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛselekɛna ni setigi jamanaw ka kiiribulon cour pénal international CPI jamana ɲɛmaa fɔlɔ min minɛna k'a taa di maa bɛ se k'a fɔ Laurent Gbagbo de y'o ye n'o tɛ fɛn o fɛn kɛra jamana ɲɛmaa kɔrɔw la o dɔw ta kɛra boli senfɛ u minɛna ka taa n'u ye i n'a fɔ Libériakaw ka Charles Taylor n'a ɲɔgɔnna ka taa se jamana ɲɛmaa danga Jean-Pierre Bemba ma Congo Kinshasa Laurent Kudu Gbagbo jakiw minnu ɲɛsin b'a ma ko sanba 2011 kalata kɔfɛ man ka senfɛ ko adamadenya buruja wale caman kɛra fɛ maa ba saba o ɲɔgɔnna de bɔnɛna a nin na o jaki de ɲɛsin bɛ a mɔ nka a ka lapasabaw minnu bɛ yen CPI la olu y'a yira k'a fɔ seere 82 lamɛnnen kɔfɛ ni ka gafe caman k'o ɲɛgɛ k'o ka kɛ dalu ye min bɛ se ka to a bɛ dɔn k'a fɔ Laurent Gbagbo nɔ bɛ ko la olu si ma se k'a yira k'a fɔ a nɔ bɛ ko la wali kelen olu si ma se ka bɔli kɛ jaw yɛrɛ sɔrɔla ni o ye video ye minnu ni sɛgɛsɛgɛra o si ma se k'a jira k'a fɔ nin bɛ bɔli kɛ a ka minɛ ko kuma na ko a ka bila nka kuma min na ni jamana ɲɛmaayaso ye kuma in mɛn olu ka lapasaba minnu bɛ kɛnɛ kan u y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye yɛlɛko kuma da ye seerew ma ban lamɛnna fɔlɔ a y'a kiiri bɛɛ lajɛlen ma kuncɛ fɔlɔ Laurent Kudu Gbagbo n'a nɔfɛmɔgɔw ka jira k'a fɔ u b'a ɲini CPI fɛ a ka jabajɛ k'a labila a y'a ko nin kɔni ye yɛlɛko kuma de ye a y'a ko nin na mana bɔ i taabolo kan a y'a ko maa b'i sigi ka ntɛnɛ de kɔnɔ sa Congo Kinshasa jamana kɔnɔ chrétien diinɛ ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ u bɛ a ɲini cɛbɔw fɛ jamanakuntigisigi kalata la min bɛ kɛ décembre kalo tile 23 u ka chrétienya senbɔ u ka yɛrɛmankutu baaraw la bawo jateminɛ n'a mɛ kɛ k'a fɔ maa bɛ maa la cɛbɔw la min kɛmɛ ka chrétien diinɛ ɲɛmaaba Papa François ko ja ni u ja ɲaami ɲɔgɔn na k'o kɛ gafew ye k'olu taratara fanw fɛ a y'a ko maa min kɛra o kɛbaa ye u na wuli ka s'a tigi ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na k'a jira a la k'a fɔ a man kan a ka chrétienya sen don a ka jamana ɲɛmaaya ɲini na maa in tɛ maa wɛrɛ ye jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ka maa jiralen de don ni o ye Emmanuel Ramazani Shadari ye ale de ye ja dɔ ta a yɛrɛ ja ani Papa François ja chrétienw ka ɲɛmaaba k'olu taara ɲɔgɔn na a kɛn bɛ k'a sɛbɛn Emmanuel Ramazani Shadari catholique pratica n ye chrétien ye n ye a y'a diinɛ labaaraba ye wa n ye église romaine maa ye o sɛbɛnnen don a yɛrɛ ɲi jɛn bɛ ko in ma bɛn maa caman ma n'a ma ɲa k'a fɔ chrétien diinɛ ɲɛmaaw olu ka baara bɛn bɛ surunani dɔw ma politiki bina k'u kan kabini san 2016 décembre kalo tile 31 ka min ye fɔɲɔgɔnkɔ ye k'o ban u k'u t'i sigi k'u lajɛ u b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka chrétienya senbɔ jamana ɲɛmaaya ɲinini na ni ka baara kɛ i b'a fɛ ka fɛn minnu dajira jamana denw na u dajira u la u bɛ se ka danaya da i kan cogo min na k'o ta an b'aw ladɔnniya k'a fɔ décembre kalo tile 23 nata o ye jamanakuntigisigi kalataw ye chrétien diinɛ ɲɛmaaw a bɛ san damadɔ bɔ u kɛn bɛ k'u sen don a y'a surunani don na o yɛrɛw kɛlen k'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa Joseph Kabila bɛ ka fɛn caman na mun minɛ u ye ka laban
ka bɔ u kɔfɛ ni ka taa yɛlɛma ka kɛ ko wɛrɛ ye u yɛrɛ fana wulila ka nisɔngoya taama boloda k'a fɔ u ti jɛn n'a ka manda wɛrɛ kɛli ye jamanakuntigi kalata nataw la o taama siɲɛ 3 minnu kɛra Faba la Kinshasa maa 15 bɔnɛna a nin na nka a ma ɲa min kɔ Joseph Kabila yira k'a fɔ tɛni kan bɔ bilen. Burundi kaw fɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛ lapasali ma olu ye a jira ka bɛn ni diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka ɲɔgɔn bɛɛ ye Ameriki duguba la New York k'a fɔ u bɛna lajɛ hali bi u ka sɛgɛsɛgɛli min bɛ ka ɲɛsin Burundi jamana ma n'a sen tɛ kɛ u t'a lajɛ k'a jɔ u bɛ dɔ fara manda kan ka kurakuraya ko in ma bɛɛ Burundi ma ɲɛmaaw ma Burundi ma ɲɛmaaw yɛrɛ kun ye a jira k'a fɔ ni u ma ko in danzara la ten olu laban n'u yɛrɛ ta ka bɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara in kɔnɔ min ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛ lapasali ma a ma ladɔnniya k'a fɔ Burundi ma ɲɛmaaw kɛn kun bɛ k'u jigi da farafina jamanaw ka minnu fɛnɛ kɛn bɛ ka bisimila minɛ bolofara in kɔnɔ k'olu ka ŋwara da ma ɲɛmaaw la walasa ko in kana kɛ nka bolokɔrɔta kuma selen min ye bolokɔrɔta b'a ye o de cayara ka tɛmɛ minnu ni olu t'a fɛ ko in ka kurakuraya dɔw y'a yɛrɛ yɛrɛ k'a fɔ farafina ma ɲɛmaaw minnu bɛ a kɔnɔ olu caman ye u murukurundakoya u ma dɛmɛ don ka ɲɛsin Pierre Nkurunziza n'a ka fanga mɔ k'o de kɛra sababu ye ni ka min ye manda ye ka kurakuraya ko kura barisabu ka da ka maa 20 ni kɔ bɛɛ lajɛlen y'i bolo kɔrɔta farafina jamana 17 minnu bɛ yen 7 dɔrɔn de sɔrɔla k'a fɔ u ma jɛ n'a ye taa bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ a jeninen n'a balabalalen bɛɛ lajɛlen ka kan ye u k'a ma ko abstention bibi in na dɔw y'a jira k'a fɔ farafina jamanaw banni ka fara Pierre Nkurunziza kan don min na ni a fɔra ko sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu in bɛ taa sɛgɛsɛgɛli la Pierre Nkurunziza y'a jira k'a fɔ a tɛ jɛ n'a ye a ma ɲa min kɔ ɲɛmaaba ni o ye Antonio Guterres ye o ko kuma na a ka yamaruya di maa 7 ɲɔgɔn na hadamadenya hakɛ lapasali ɲɛdɔnma ŋanaw olu ka don Burundi ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nka u ni a ka jamana ɲɛmaayaso bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani farafina jamanaw minnu fɛnɛ da bɛ Burundi ma ka banni na olu fɛnɛ bɛ fara u kan Pierre Nkurunziza kun sɔnn'o ma a labana ka ni can k'i jɔ ko wa ka tɛrɛ bilen k'o de digi bɛ sɔn ka kɛ farafina jamanaw na ni u fɛnɛ banna ka ŋwara da kalata in na ni kalata ta cayara ka ɲɛsin sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛli ma ka ɲɛsin Burundi jamana ma u kɔni y'u ka nisɔngoya jira ko in na kosɛbɛ ka jira k'a fɔ a ma bɛn u ma manda in ka kurakuraya. Bamanankan kunnafoni bɛ kunjɛ ni Ameriki kunkanko de ye Donald Trump jamana ɲɛmaa y'i bolongɔniden ɲɛsin maa min ma k'o bɛ don jamana sanfɛ kiiribulonba Cour suprême na ni a kunkankuma cayalen don bi fɔ a t'an b'a yɛrɛ sɔrɔ wasabulon 2nan Sénat kɔnɔ ka sabu kɛ muso bɛ muso la o kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ a ka cɛbaleniya kuma ko maa caman gɔnnikun don k'a banko kun tɛ ko bi muso ka ko o kun bɛ sɔn ka kɛ a taala ɲɛ ko bawo ka yɛrɛ purukutura ko min ye fɛn jidɔnbaliw ye k'olu kɛ i ka min fɛn na k'i ɲɛnamini k'i bɔ i hakili kan ni ka sɔrɔ ka kokolo boloda ka ɲɛsin mɔ k'a kun bɛ nin bɛɛ lajɛlen k'a cɛbalenninama a barata man y'a jira k'a fɔ a ka denmisɛnninya fanba bɛɛ lajɛlen kɛ kerecɛnya binaku de kan nka seerew sɔrɔla minnu n'a jɛra denmisɛnninya kɔnɔ k'a fɔ ko maa caman gɔnnikun don man ɲi Sénat kɔnɔ ma min na ni musolaka kɔni dara n'a ka seereyaw ye républicain o ye Donald Trump ka fanga ɲini dɔn ye démocrates o ye Barack Obama ka fanga ɲini dɔn ye olu ye fanga sinamatɔnw ye bi u ye kɔrɔfɔ basan ka jija fa bɛɛ lajɛlen la bɛɛ lajɛlen nana n'i ka danganiyaw ye nka kuma taara laban ka di Sénat yɛrɛ kɔnɔ maa minnu ɲɛsinnen don kiiri kow ma olu de bɛ u tɛgɛ kɔrɔta ka yira n'o y'a sɔrɔla Sénat bɛ se k'a lajɛ ka maɲi ka bolo kɔrɔta a ka don kiiribulon kɔnɔ wali kɛlɛ ni a manga a ka don kiiribulon kɔnɔ o jɛkulu mangani min ni o bɛ Sénat kɔnɔ ni o jɛkulu mangani bɛ wele ko commission judiciaire o ko olu yɛrɛ dama ka jɛ ka wete kɛ démocrates minnu bɛ yen n'o ye Barack Obama ka fan ye fanga sinamatɔ ani la républicain Donald Trump ka fa tɛgɛ kɔrɔtaw kɛra Barack Obama ka maa kɛra 10 ye bolo kɔrɔtalen la Donald Trump ka maa kɛra 11 ye o b'a jira k'a fɔ ko in Sénat bɛ se k'a lajɛ ka kalata daminɛ walasa maa in ka don o b'a jira k'a fɔ a ye sebaya dɔ ta fɔlɔ nka maa 11nan dɔ de sɔrɔla a yɛrɛ kanuyɔrɔ la n'o y'a ka fanga ɲinitɔ les républicains ye o de ko n'a ma kɛ baasi ye ni Sénat mɔgɔw ka dɔgɔkun 1 ɲɔgɔn na di
lakana tigilamaw fɛnɛ mɔ olu ka sɛgɛsɛgɛliw daminɛ mayi nka san 1980-82 waati musolaka ye fɛn min fɔ a kunka tiɲɛ do wa tiɲɛ tɛ o fɛnɛ ka sɛgɛsɛgɛ dɔgɔkun kelen kɔnɔ yanni u ka bolokɔrɔtaw daminɛ k'a ka taa bisimila minɛ jamana sanfɛ kiri bulonba kɔnɔ a kɔni y'a yira k'a fɔ musolaka ye fɛn o fɛn fɔ k'a bɛɛ lajɛlen kɔni ye yogorokanw de ye a y'a ko min ye ye k'a fɔ fana k'a bi sen bɔ ko in na k'a ti Cour suprême sigili ɲini fana k'o kandɛrɛ Donald Trump yɛrɛ y'a yira k'a fɔ tiɲɛ do ale kun y'a fɔ kunnafonidilaw ye ko ni ko in ma ɲa kɛ kɔ k'a laban bi mayi ka taali bɔ a ma Cour suprême na k'a bɛ se ka na ni musolaka yɛrɛ dɔ yɛrɛ ye yɛrɛ nka bitugu a y'i jɔ ko don min ale b'o f'u ye ko do y'a sɔrɔ maa kelen n dɔgɔ tɛ ale kɔnɔ ale y'a jigiya k'a fɔ a bɛna min bila mayi nɔ na o b'a jira k'a fɔ maa wɛrɛ tɛ bolo ni nin mayi dɛ wa nin mayi ale de bi don kiiribulon in kɔnɔ bawo ale yɛrɛ bolo o de ye a ka maa ye u ko a ma ko Kavanaugh. Bamanankan kunnafoni yan'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ cakɛda min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a ɲɛsin bɛ an ka jamana dugukolo ko ɲɛnabɔli ma sariya nasira la u k'a ma ko réforme domaniale et foncière du Mali ko k'a da maaw tulo ka dugukolotigiw minnu ka dugukolo fɛnsɛnnen bɛ u bolo a jɔn bɛ wali kelen a jɔn dɛ ni o y'a sɔrɔla ko wele sera u ma ko invitation min ye u ka numéro ye numéro min bɛ wele ko numéro d'identification nationale cadastrale NINA CAD k'u ka wuli ka se ni o numéro in ye u ka sigiyɔrɔ mairie la ka daminɛ octobre kalo tile gale fo ka taa se tile 15 ma walasa u ka numéro ka se ka enregistrer k'a bila u taya la a dabɔkun de ye ka se ka u ka nafolo lakana don nataw la u ka dugukolo ka kɛ u ta ye a ka si dɔ fa bɛɛ lajɛlen la k'a dabɔn bɛ o de kama ka se ka jɛlenya don dugukoloko la an ka jamana kɔnɔ o kumana min ye tɛgɛnɔbila ye o kɛra bataki in na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kunnafoni kun do ka bɔ réforme domaniale et foncière au Mali yɔrɔni o ye dugukolo ɲɛnabɔli cakɛda ye an ka jamana kɔnɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an minnu gɛn kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Sherifla TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ aw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kafunɛ Bacili do yan'o cɛ kan bɛɛ jɛn waati wɛrɛ n'Ala sɔnna.